Question de trafic de fusils à la main. Capitaine Isidore Thomas Noël Sankara, la qualité de héros de la nation. Nin kɛnɛ nin ye Burkina Faso ka jamanatigi kɔrɔ Capitaine Thomas Sankara min bɔnɛna ani na octobre kalo tile 15 san 1987, ale ka san 36 saya ɲɛnamayali karilon octobre kalo tile 15 tɛmɛnen min kɔnɔ a yɛrɛda ko o bɛna ale sankɔrɔta k'ale kɛ cɛfarin ye min wele ko héros national, ka tila ka dakabanaso dɔ lɔ a tɔgɔ la ni o ye Memorial International Thomas Sankara ye. K'a laban kuncɛ ni siraba dɔ denkulu ye min tɔgɔ tun dara Faransi ka jamanatigi kɔrɔ la Général Charles de Gaulle, o yɛlɛmana ka kɛ Boulevard Thomas Sankara ye. Nin baara ninnu bɛɛ minɛ kosɛbɛ Dawuda Tarawele ma, n'ale ye Sankara ka ɲɛnamayali ko labɛnbagaw dankan ye. Bi kɔni kɛra lonba ye. I y'a lɔn 1987 a kɛra lon dusukasi lon lo ye, 15 octobre. Mais bi fana an ma ɲina ko mɔgɔ jugu o ye Sankara n'a tɔɲɔgɔn faga. Mais an bɛ min ye, Ibrahim Traoré a y'o wuli ka lɔ. Ibrahim Traoré a ye tile kura lo lasigi Sankara ninnu tɔgɔ la. A y'a ye baara min bɛna kɛ, lɔri min bɛna kɛ, a y'a ye Sankara kɛra héros de la nation ye, a y'a ye Sankara boulevard kɛra tɔgɔ la. An dusu diyanen don. Nandi Some, n'ale ye minisiri ye min bɛ gwaso ani adamadenya kow kunna faso kɔnɔ, ale y'a yira ko Sankara ka tuma na musow t'u bilara jɔyɔrɔba le la, o tun kɛra sababu ye k'a to bɛɛ bɛ a ka ɲɛnamaya sabatira kosɛbɛ. A y'a ye k'a fɔ ko président tun b'a ka fanga na tuma min na nin, a ye musow kunkɔrɔta, a ye fɛn caman, décision caman ta ka taa musow bɛ bɔ u yɛrɛ la cogo min na, musow kunna wolo ka cogo min na, musow ka bonya cogo min na. Donc nin hakili jigin ye an fɛ, nin hakili jigin ye musow bɛɛ fɛ, pour que hali bɛɛ an ka se k'an wasa don baara la, ka k'an yɛrɛ cɛsiri pour que an k'an sen don jamana yiriwali ko la, an kana sigi ka kɔnɔndi kɛ. Donc mais welelikan lo fana ka di dugu ɲɛmɔgɔw ma pour que u ka kow nɔgɔya musow fɛ. Nin karilonya in na, furancɛ fanga ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré fana ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase Thomas Sankara ka gwaso ma ani a bɔɲɔgɔnko minnu bɛɛ fagara octobre kalo tile 15 san 1987 tɛmɛnen. An ye Sankara lɔn mɔgɔ min lo, a tɛ siran. An ye Sankara lɔn mɔgɔ min lo, a ye baara kɛ a ka dugu ye, a ye baara kɛ a ka mɔgɔw ye, jamana mɔgɔw ye, a ye baara kɛ Afiriki mɔgɔw yɛrɛ ye. An ye Sankara lɔn min na, hakilitigi lo. A nana ni hakili lo ye. A y'a fɔ ko denmisɛnw hakili tile lo, hakili bɛ min o min fɛ, a ka na n'a ye, an ka se k'an bolo don ɲɔgɔn na ka jamana baara. Ne tɔgɔ ko Sawadogo Adama, ne Burukina bɛ yen. Min kama ye n nana yan, parce que Thomas Sankara ka idéew kama le n nana ka na filɛ. Thomas Sankara ka idée jumɛn réalisé ye? Bon, a ka idéew ka ca, a ka idéew ka ca. A ka Burukina bɔ nɔgɔ la nin, o de b'an bɛɛ dusukun na. A idée caman bɛ yen, a fɔ an ma Ala dari la, an ka capitaine b'a sira tagama k'an bɔ a la nɔgɔ nin na. Hali capitaine Sankara lɔn wa? Bon, ne ma se k'a lɔn, mais n y'a kuma mɛn. Maa caman min bɔra k'aw senfa ka se nin kɛnɛ nin kan yaasa ka se ka taa Sankara ɲɛnamaya hakilinajigiba kɔnɔ, olu bɛɛ y'a yira ko Capitaine Ibrahim Traoré n'ale sera ka baara kɛ i n'a fɔ Sankara tun b'a kɛra cogo min na kɔni, o bɛna se ka faso bɔ nɔgɔ la ani ka a lankanaya. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.